Malak TV filɛ ɲama bɛɛ lajɛlen ɲɛkuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ alamisa donya la avril kalo tile 21 san 2022 lase minnu b'an bolo ka d'aw ma bi a yɛrɛ k'a fɔ Bakari Togola n'ale ye APCAM président kɔrɔ ye n'o ye Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali ale kɔni a fɔra ko ale tun minɛlen don bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama Bakari Togola kɔni tun minɛlen don a ye kalo damadɔni kɔni kɛ wo la o kɔnɔna la a minɛla kun min na ko 9 milliards affaire dɔ kɔni a da bɛ o ko la Bakari Togola kɔni kun ka jugement dɔ kɔni kɛra kalo tɛmɛnenw na u y'a labila nka a labilalen kɔfɛ maa dɔw nana yira k'a fɔ ko Bakari Togola tɛna se ka labila nin cogo in na ko barisa ko a ka tɔɲɔ barika bonyana kojugu mɔgɔ fanfɛla fɛ a minɛlen a kelen ma minɛ ani maa caman kɔni tun minɛna ɲɔgɔn fɛ u kɔni tun bɛ maa 11 kɔni bonyanko bɔ Cour suprême mɔgɔw ye wele las'a ma tuguni k'a fɔ ko a da bɛ ko dɔw la ko dɔw bɛ yen nɔ halisa olu ma jɛya o kɔnɔna la Bakari Togola ani minɛli kɔni ma jan tuguni a kelen tɛ ani maa damadɔni kɔni don ni dɔ tɔgɔ ko Bakari Togola di Jigiba Anfa Kulibali Soloba Madi Keita Seydou Kulibali Drissa Traoré Thiassé Kulibali Pierre Doumbia Alou Dambélé Mamadou Fomba Diala Moussa Dambélé Brahima Kulibali ani Madi Keita ninnu kɔni minɛlen don ko u sen bɛ ŋanamu dɔ kɔni senfɛ ko d'appel ma y'u wele a ko bɛna laban cogo min na an bɛna aw bɔ o kalama lase wɛrɛ min b'an bolo ka dɔn o de ye k'a fɔ Mali kɔrɔ yan fa la ni o ye Gawo précisément Gawo a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin minɛ kɔni bɛ ka caya nin wagati nin na u b'a la ka denmisɛnnin kɔni minɛ ko cogo kɔni tɛ ka y'u la ka maa minnu fana b'u minɛ baga kɔni tɛ ka se ka olu identifier ka bɔ hadamaden dɔw la barisa maa tɛ olu dɔn Gawo kɔni dugu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko semaine tɛmɛnen u ye denmisɛnnin 2 kɔni minɛ n'o ye musomanin 2 ye a minɛla maa minnu fɛ olu mɔgɔ kɔni ma si la dɔn tiɲɛ k'a fɔ sécurité kɔni bɛ ka sabati an ka jamana nord fanfɛla fɛ dɔɔni dɔɔni nka a bɛ ka ye k'a fɔ fana ko tɔɲɔli kɔni barika bɛ ka bonya dugudenw ka jatigɛwale taabaa kɔni fɛ lase wɛrɛ min b'an bolo ka dɔn o de ye k'a fɔ calendrier d'examen kɔni o kɔni labilala n'o de ye k'a fɔ denmisɛnninw ye kalo 7 ani kalo 8 min kɔni kɛ kalan na ko examen kɔni wagati kɔni sera examen o ye ɲɔgɔndan dɔ ye o kɔnɔna la a fɔra ko a bɛ daminɛ CAP maaw fɛ olu kɔni bɛna examen daminɛ ka daminɛ le 20 fo ka taa bila le 23 dɔw kɔni fana b'a kɛ ka daminɛ le 27 juin kalo kɔni na san 2022 o kɔnɔna la ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen k'i préparer ka nin bila i kunna k'a fɔ ko examen kɔni bɛna dérouler juin kalo fo ka taa bila août kalo kɔni kɔnɔna la san 2022 a yɛrɛ k'a fɔ ko ekɔliso kɔni kalan kɔni daminɛna retard la dɔɔni Mali dugukolo kan nka o m'a bali k'a fɔ ko kalan ɲɛnama kɔni kɛra denmisɛnninw kunna barisa a bɛɛ lajɛlen y'i cɛsiri fo ka bɛn sabatilen mɛtiriw ale ni gouvernement mɔgɔw kɔni cɛ o kɔfɛ lase wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni welelen tun don CNT mɔgɔw fɛ k'a ka n'a ka projet plan d'action kɔni ɲɛfɔ mɔgɔw kɔni ye a ye baara min kɔni kɛ a ka 10 mois kɔnɔna la a ye refondation min kɔni plan kɔni fana présenté CNT mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ ko n'ale sigila a bɛna se ka wale minnu waleya kɔni Mali kɔni kɔnɔna la a welelen bɛ CNT mɔgɔw fɛ bi n'o ye kalo tile 21 san 2022 avril kalo kɔni kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Maïga kɔni a welelen bɛ CNT mɔgɔw fɛ ni min bɔra ko la an ma bɔ kalama don n'a nataw la lase min kun b'an bolo bi ka d'aw ma o de ye an b'a fɔ aw k'an mɛn